mun na de ɲagalen fo de an bɛ bɛɛ fo sa ka bɛɛ fo ka bɛɛ don kira mantɔ la yanni guloki min fili la a paselen n'o ka ɲa ka kolen jɛlen don i ka musokɔrɔba de i yɛrɛ sanumani sigilen filɛ ɲagalen fo i ka musokɔrɔba de guloki in den na Jaginɛ ɲagalen fo n tɛ nkalon tigɛ bi ye juma ye sɛgɛ ka musokɔrɔba de n diyan a fo kɛ n ye nin kala ka n don tellement que a ka ɲi i bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba ye ko Ala k'a mɛn an kɔrɔ halisa Ala k'a mɛn an kɔrɔ halisa ɲagalen fo an ka taa an bɛ ɲagalen fo wala baara ka ɲi sisan depuis kalo kelen mi dala ɲagalen fo ɲagalen fo c'est quoi c'est qui Sidibe n buramuso yɛrɛ tɔgɔ Mariam tabarikala Mariam Fouché Mas mi fo a diyara n ye ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sɔgɔlen don an na sɔgɔmada in na ɲɛma Umar Cɛfin Mariko awɔ an b'a fo sɔgɔmada in na ni Ala sɔnna ma awɔ Fanta Konate i b'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Sana Univers voilà an bɛ a cakɛla bɛɛ lajɛlen fo wagati in na Cheikh n bɔra yen de k'Ala ka tɛnɛ awɔ n bɔra yen de dɛ le style c'est n bɔra yen de ka se style Sana Univers merci tiɲɛ voilà an yɛrɛ an bɛ tila ka taa munumunu fɔ ale Malitel da yɔrɔ tɛ yan o don voilà an bɛ tila ka taa munumunu ye ni Ala sɔnna an b'a ka cakɛla bɛɛ fo nin wagati in na u bɛɛ tulo b'i la ka foli k'a di studio kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma a denbayalen don sɔgɔmada in na Madame Dolo bi yan an bɛ Madame Dolo fo ka tɔ bɛɛ lajɛlen fo merci wuri bɛ yan Mas Fatumata wuri yɔrɔ Sisi ko Ture don dɛ a yɛrɛ Sisi ok bi ye juma ye lahɔrɔma don don an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka bato kɛlenw ya Rabbi jamana Ala k'a basigi amin kuma ɲɛna Filifɛn i kamisogo Mas i ni sɔgɔma somaw bɛ di an bɛ Ala tanu n bɛ ɲɛmaa fo l'esclave de Dieu Filifɛn ta bɛ sɔn ka dan Filifɛn i ta bɛ sɔn ka dan Filifɛn i ni sɔgɔma a bɛ sɔn ka dan o la dɛ ayiwa an b'a ko kan saw Jaginɛ t'a la n ko ɲagale Seki t'a la ko Mariam mon chef Filifɛn ta bɛ sɔn ka kɛ musokɔrɔba yɛrɛ Mas o tɛ baasi ye o hali n'a dan n'o ma ko bɛɛ n'a kuma don ale ye belebeleba ye bolo quoi ko bɛɛ n'a kuma don awɔ ko bɛɛ n'a kuma don donc n bɛ ɲɛmaa fo l'esclave de Dieu ka rédaction kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo a n'an lamɛnbaga cɛman ni musoman bɛɛ tulo b'i la n bɛ foli kuncɛ an musokɔrɔba yɛrɛ la n'o ye Kasi ye ale ye auditrice fidèle ba de ye an b'a fo awɔ ko Ala k'a mɛn an kɔrɔ k'a ka dugawu k'an ye ko bi ye juma ye awɔ ne ka foli bɛ d'ale ma tabarikala a bɛ bɛn o a bɛ bɛn i kɔrɔkɛ Bataki ci n kɔrɔkɛ jumɛn k'i ka woyo fo n kɔrɔkɛ jumɛn o mo ye Bataki ci ayi ne tɛ se k'i ka kuma lamɛn k'a kɛ sa e ma ko ne kɔrɔkɛ yan ne kɔrɔkɛ bɛ n ka numéro dɔn ayi ne kɔrɔkɛ kɔni bɛ n ka numéro dɔn o bɛ Filifɛn Cheikh jumɛn b'a duguma obligé de don obligé Filifɛn ne kɔrɔkɛ bɛ n ka numéro dɔn bon n'i m'a di i bɛ kabini di ne ma dɔrɔn ne bɛ taa n'a ye yakwa bon week-end n'i ma nin di Baba Muntaka tulo b'an na an bɛ foli d'a ma an b'a fo Muntaka Tall Baba Muntaka k'a ni sɔgɔma an b'a fo awɔ e ko cogo di i kɔrɔkɛ Bataki ci ni ne jagoya ne ka ɲagalen fɔ k'i yɛrɛ k'a woyo fo an bɛ taa dugu ma dugujɛ i bɛ taa k'i kɔrɔkɛ ka kuma to wa i ba i kɔrɔkɛ ka kuma mun na ayi e ka kuma wa n kɔrɔkɛ ka kuma ne ka kuma e fɛ yan e ka kuma wa n kɔrɔkɛ ka kuma a banna a ka fɔ dɔrɔn k'i ka den ma ne ka kɔrɔkɛ bɛ se ka ne de wele ka ko ne ka ci fɔ e ye mais e ka wele e ka ci fɔ ne ye i kɔrɔkɛ o bɛ se ka kɛ a ka ɲi a ye ji caman fɔ ne ye ne y'o f'i ye dɛ ji bɛ yɛlɛ kulu fɛ yan Jangina ko aw jɛlen tɛ pisi kelen na koyi Filifɛn i tɛ sabali i tɛ Filifɛn sabali dɛ i waɲa ma ɲi dɛ a waɲa ka ɲi foyi t'a la Filifɛn waɲa ma ɲi d'ailleurs dugawu dɔ bɛ kɛ koyi ko i ta k'a ɲɔgɔn b'i ye o de ye min da ne ka di o
o duwawu de di ye mun ye d'accord ay jangina en karamɔgɔ ye karamɔgɔ an bɛ foli an b'a di cɛkɔrɔba ma Alu Badara nana kase CNT kɔnɔ ani Cour suprême kɔnɔ k'a ni sɔgɔma ba ɲuman kɛ a tulo b'an na sɔgɔmada in na belebele n'an tun bɛ Peace Chronique la n tun bɛ dɔɔnin fɔ nka a ka ɲi k'a fɔ a ye k'a ni sɔgɔma dɔrɔn Banangabugu mairie du district o ŋaniya ye wasakɛ o tɛ Musa Kulubali Baldebrek Tandare Musa Bala tɛ Bala janfa Bala minɛ Bala Musa tɔgɔ ka ca nka a caman tɛ Bala ye dɛ a dɔw ye juguni ye dɔw yɛrɛ ye dugumɛnɛ ye min b'an bolo yan o ye dugumɛnɛ ye Jaginɛ ka bataki ɲɔgɔnna nana dɛ e kun wa i t'a a fɔ Jaginɛ Alhaji Amidu Nangolo Jamutinɛ Alfaruk distribution a ka foli bi yan voilà Jacques Sidibe n'i ye bataki kalan Zeyna ka sɔrɔ an bɛ foli la ɔsɔn Sakutunɛ c'est ka diya k'a kalan an bɛ foli an bɛ a di a ye n ka foli yɛrɛ bɔ n kɔnɔ a bɛ min kɔrɔ a b'a dɔn mun b'a la parce que a laban ye kamisa ye i kɔrɔkɛ bɛ kuma f'i ye k'e t'o kɛ ne ba a filɛ nin ye trésor kɔrɔ an bɛ foli ni tɛmɛni k'o lase a ma k'a Tarawele k'a Tarawele ni n ba kɔni faamuya dɔɔnin an faamuya dɔɔnin minɛ an faamuya dɔɔnin Tarawele an b'a fɔ trésor kɔnɔ an bɛ foli ye ani tɛmɛni k'o lase a ma mais 4 petits bons amis Banangabugu sugu la u bɛ yen an b'u fo Bazou voilà celui qui me permet de passer tout le temps un week-end doré. Lui, c'est mon pouletier. Bazou. Mon pétadier. Avec folie ni termine ko la chama. Major, allez be, kani sogoma. Ka folie ka adi Bamsa, le Bougandier. Yana Bamsa fure. Bamsa. Ame folie dama Banangabugu. Note kani sogoma. Date korolen done. Note emanga edamanga suma Bamsa folie la de. An b'a fo k'a ni sɔgɔma Jakarija Konate a ka foli o bi yan Masire Magaji lui c'est mon ami Masire voilà an b'a fo m'a f'i ye n ka ye maaw sanga di yan i y'a fɔ voilà je vais porter ça le jour du match c'est le vendredi prochain bi kunɲɔgɔn de don voilà bi kunɲɔgɔn voilà stade la o tɛ yan ka Gomanɛ fo Gomanɛ non kana Gomanɛ fo munna ale de ne ni terikɛ bila ɲɔgɔn na i ka dɛsɛ ni terikɛ ayi non ale de ni terikɛ bila ɲɔgɔn na avant nous en plein vol i ka sengo la bataki dɔ nana dɛ ayiwa nin bɔra min ayiwa ale tɛ bonjour donc refi d'obtempérer donc quoi salut mas ayi tɛ i tɔgɔ yɛrɛ ma ayi dɛ tɔgɔ yɛrɛ tɛ bilen ayi ni bataki kɔni nin bɛ chèque de kun kan mais filifɛ ka a kala a haute et intelligible voix chèque kana na ko n bagara ma a kala a bɛ bɛn o a message cira chèque ma a kala ne ko i k'a kala salut Mas chèque se lave avec quel genre de savon maintenant nitigi on s'en suit de près dɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'i bɛ ka biri dɛ non Musa ka caméra nɔ don c'est koloni bi tɛ kelen dɛ sabali i b'a dɔn remarque bɛ ka ye hali caméra yɛrɛ la Musa c'est un grand digital a n'a ka cɛ Seru Jara olu ka est-ce que nin ye Musa nɔ ye olu bolo nɔ don quoi a ka dugawu kɛ ala k'a bɛɛ ɲa ya Rabbi n kɔni nin ye hɛrɛ ye chèque chèque nin bɛ k'i su dɛ ayi n ko dɔw bɛ yen i kumakan o hali i ja u b'a bɛɛ nɔfɛ kɛtɛ u t'i to yen dɛ non i tɛ kɔnɛ chèque i tɛ kɔnɛ mais chèque biri ye bataki dɔ kɔni cira ma mais j'ai pas mon verre je n'arrive pas à déchiffrer bon n'i ye nin ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ nin tɛ k'a ayi non je n'arrive pas à déchiffrer Mas ye dictateur de dictateur cogo di mais je n'arrive pas à déchiffrer ne ka verre tɛ ɲɛ la ni fɛn mun t'e arrangé o man ɲi ayi ala m'a fɔ k'a man ɲi sa n ko je n'arrive pas à déchiffrer n y'a di filifɛ ma filifɛ tɛna se k'a kalan
Philippe Yimouni Philippe c'est kalange brochure de là. C'est que ça fne ko Philippe tra ko kalare. Philippe ma kalange tableau noir là ça. Aywa kay. Ah. Nga wati sur brochure de B. Am nunta sur tableau noir de B. Okay. Ah. Nada. On y va. Bien, muzaga chening anniversaire. Tenue. Cheruga muzaga kamleni. Suru. Da. Ni? Oh. Ya ali nyama ma jore. Ah, quoi ka anniversaire bire. Santan kono to. Sanju. Santan kono. Santan kono. Oh. E jorore. Ha? Jorore. Ah, awre fondere. Ko bibale santan kono to. Kabe ala fuga barkada. No, oke. Mina fula chama shili bi ka do kire. La ka pashi di. Ya no te ka to ko balle. No, wo anga famu. Ah non. Tu peux l'inviter hein? Mi? Hein? Tabakora. Hein? Piscine bi. Après que ta partie piscine là. Ah, on connaît ça. Ouais. Il fait nager. Ah ouais, atidiga piscine na. Ah. Nicolas mi discours ma smalim bo dima. Woni ne ga. Jonne be piscine nettoyer. Me do ngo dima. Jonne be nyere. C'est bien. C'est bon? C'est bien. Jangi na piscine mako be entretien na de. Ah. Na da ba nettoyer akai. Nyere da ba ke. Bana. Yana ikura ke Musa. Nyama koro. Musa sama ke nyama koro. Kale fene balai. Mo balate. Ye me Musa iterga de. Ah interga do o ta ke balai de. Ah bolo balai ati tribe di be matine. Musa munga na be ke balai. Qu'est-ce qu'il a fait? Musa beaucoup chamana de. Qu'est-ce qu'il a fait? Mais on est beaucoup chamana. Ko me kele. Ay ni. Ça te balai. D'accord. Te bi balate shini. OK. Basiru Sek anga chokroba. Kosobe. Ame fuli ni tanuya mola sama. Banabula. Amba fu. Kanga mzokroba fu. Ka fuli kadi Fatouma. Madame Sek. Merci. Mon chèque, toi tu es bien. Amou befou. Chèque, tu es très bien. Aladji Fora. Aladji. Nangolo jamdene. Ambe fuli ambi odi ama. Amo dama. Kani sogoma. Tabarkala. Sedu. Kiga frege iga sona. Sedu jme. Sedu. Quoi ka frega ka sona. Voilà. Bololo sanfé. Voilà. Voilà, il faut montrer ça à Djangné. Il faut montrer ça à Djangné. Voilà. Il faut montrer ça à Djangné. Voilà. Oh. On en parlait. On doit. Yeah. Ulikajo abe sena ambe domina ikobi Franchikaw ka ministre mimbe ni abe vama Jean-Yves Le Trian Shitana namarato ibaye kafo anga jamana dendo yo ulikajo ke anofe o kaira ko feminye anga passeport ambe domina ikobi o glaninko o be aleka boloka kabini abe wati bo kosoba ibaye kafo goromi ni o be alela Francis sharia ananga jamana sharia o te yamariya dama ni aleka ke nimbara na suku o ke bagaye anna sura yarete nga ko be adenge bulo denge o ye marché soro anga passeport glani marché soro ka sababu ge joro mimbe fa bulo o kama ayira la fembe la jelena ka fako ateben bi ateben shini ko te ko mini ani sharia bita o kama jegulu do ban fe abe fomi mako maliko o ye wule ka joke feminye chokroba anofe ka plenty ko oke aka toya mina abese ka wele kirila ka kola to ala ibaye ka fo adongo folen kama o feminye maliko a mouvement mawye sabula oludi a wele kirila o farala nyogon ka plenty donen ko wati mina anga jamana kon lala ya ula beneno ka plenty ka ado franci jamana o fene kono lala nimbela jelen ko fe plenty minu ya don o klala kata a sementa ka di anga ministre de la justice mano oye kasonge ko ninjara aye kusube ko wa ko jamana na joro la wala sa plenty abese ka bara ke tugo nyumana kosobe ibaye ka fo femiye maliko mawe o ukele no ka wele bla faso jamama ni ala ye tarata don yirana o tebe marsi kalo klem wan flama wa kanga nyogon soro fanjumena o de ye place des martyrs Place des Martyrs. Ibo rodo.
yana baro do abami tene vena ni jigina pour merci kanyeshi pyramide man net voilà ye o bena bo o ninga ira ka fo franchie bara ci jugo minge ku oira Jean-Yves Le Drian abeni komina ninga ofene ka o nyefo mawye o etratai ame jega do de ke ala ko oira na ya rabbi ira wolo o be jangne fe bi de ira wolo debout sur les remparts bido be jangne fe bi be jangne fe sigira worona nyamakro o bembi kene ga janya mo woro de jangane kana jmendo kunu batagi mu temana we ko nyama ko teremba bo ni ko teremba doro o doneno o be nyama ko sa teranga chawo me ni ko teremba nima precision di terrain ton ko mu to iwaro sigida la to be terembela me ni ko teremba abe famu be nyon so terrain muna no e quartier re be je terrain no te mo to la o ye tabarkala donc orero Allah kan shi joka a wati ko kono ya rabbi ote odo obato ni ametani kuna fulu ye sabula ale de be mafa kasro imadore bla ida kosobe ma kuna fulle ogaw sani ma kuna sirile odo wule ka jo anyake ya be dogo kun kelembo kaira anga jamana famaula tuko ya mina ubeshika koke ko jumendo Franci aka jafle so min be na be fama ko France 24 ka fara RFI ka sira ka adiuma ka boanga jamana kono o fuka tafa anga jamana abasigira wati mina ibaye ka fo kunjume ye ma chaman blani dino selila yani jamana nyama oluku ka decision tasa ka baraw katemeni oye kosobe ode ka fo Franci ube wale ya chetugu munna anga jamana kono adugulente mala abada Mauritanie ka ufe anya ka fo anga jamana ani Mauritanie dancela wule ka jo akera mafado kera yani Mauritanie ka were ka kuma Franci radio show mimbe nabe fo mako RFI o seranga kuma tate dro ka serenga anga wulu mashiri tabaw ko ulu nyangi jalagi bolode ngoni ka ashin olula ka fo ko anga wulu mashiri tabaw olu nodo kasoro dalu kele atu ubolo kabini o wati angogo ansira Franci la sira befe o befe ka sira minge sisa ninga yoro ere ka adatugu wala saka gerente ka dofra ka nga jamana kono o de ye kunafuli o tasirai kunafuli adi chogo jugu abeshika dugu ka achi kunafuli di chogo jugu abeshika jamana chi ibaye ka fo o liga jokera Franci fe o mubo o utara sofara o ka kuma do ta ko lu sugulu nyogonga o ka fo ka nga wolo masiri tabaw ko olu de be ka mawbone unina namanya ka fo ka kirati jache jugu dow France 24 fene yo o yira ninga fara RFI o taka anya yira saka fo ko asira adana danga siri ni organi flaw ka barla anga jamana kono note ansigilente ni femi obebo ala na nyamaw kabi anye wele da uye anga wele da kan uyo me ka jabidi kunu o jabi o de kera sababu yesha ni ika numero ka ata o canal de goder sanfe abe yiri la ko bloquer on ont bloqué tabarikala 98.5 ni yata radio ni na FM na ite fo meni fien mangante merci akerati okunu Franci jamana fama o anyiningara ibaro yere ko fo baraw be sena ame domine ko bi Franci ka ufe ay fo mi mago campagne na manya ka fo ko be sena kuma galama o tengunala tele so fe Franci abe fo mi mako BFM oluye kuma galama ko tengu ala ko haklina jmene bala jamana nyama klenka ni decision ta ka RFI ani France 24 ka affermer Mali kono aye kuma min fo Cheikh Sidibe femi siga kumbe dowla alza no tan ngumba kalama menao femi siga kumbe dowla asiranga o dafati o de jumai ka fo kale de tay CEDEAO o de jumai ka fo kale de tay Union Africaine akada le chukomina lube baraka aketi ako ko biso ma daina ka be Ghana jamana fama ka abu o wele na yo wele ko Mali ni ko minge ka tebe uluma bi atebe o machine ka be Ghana fama wele okuka sanction reta Mali kama ka do fara korolenga
Faransi jamana fama ye nin de fɔ k'a bɛ Gana fama wele o tɛ CEDEAO ɲɛmaa ye bi yan u bɛ se ka gɛrɛntɛ min ta ka asiri anw ka jamana la ko k'o kɛ a ta tɛ CEDEAO ye Janginɛ kuma filɛ nin ye bon Janginɛ e k'i jɔ fɔlɔ Filifɛn e k'i ka hakili jagabɔ k'a kan nin ko kɔni masa ye min fɔ o kelen de don koyi o don Faransi tɛ se ka ɲɛ anw kɔ an bɛ ka min fana k'u la c'est-à-dire farafin jamana ka nin kɛ olu la a b'u tɔɔrɔ quoi a b'u tɔɔrɔ dɛ u yɛrɛ dama kɔni degelen don u yɛrɛ dama b'a kɛ mais u bɛ k'a ye fɛn dɔ de bɛ ka daminɛ Mali la yan n'u sigira k'a lajɛ n'a avancera jamana caman bɛna tugu Mali kɔ tan don bon Macron ka nin CEDEAO ko ni UEMOA ko an y'a fɔ a mɛnna o depuis yan ni sanction ka ta ninnu fɛ Faransi de fɔlɔla ka nin sanction ta ka ɲɛsin Mali ma an bɛ embargo kɛ an b'a kɛ tan Faransi de nin bɛɛ fɔ bon an tilala ka o sanction kelen minnu bɔra CEDEAO fan fɛ a kɛra à la lettre de o kelen de tilala ka reconduit ka na Faransi de bɛ nin ko bɛɛ jukɔrɔ o u y'a yira sa n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni bɛɛ b'o dɔn jateminɛkɛla bɛɛ b'o dɔn tabarikala Jacques Sidibe an ka marabagaw suro yɛrɛ jabarani na n y'a ye u ye maa caman ɲininka nin waleya in na Mali ye nin sanction mun ni a y'a ta nin média ninnu kama n'o ye France 24 ni RFI ye sabu maa dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a ko yɛrɛ kɛra retard la ko tellement kɔrɔtɔlen mɛna fɔli la u ye o sabula n'i ye u ka waleyaw ta ka jateminɛ communiqué mun yɛrɛ kɛra sabu communiqué in yɛrɛ la u ye référence kɛ radio dɔw kan mun kɛra sababu ye ka dugu kelen yɛrɛ ka radio Mille Collines ka dugu kelen mun mɛ ci a kɛra Rwanda donc maa tɛ se k'i sigi ka o ko sugu natɔla ye k'i bɛ o to ɲangilibaliya ye donc ka bamananw ka kuma don sababu ma wuli kuma dɔn o ka fisa n sen ka di ye donc n'i wuli kuma dɔn i tɛ boli ka maa min to voilà ka nana bolifura ta k'o to donc o de la sisan an ka faamaw kɛlen ka nin décision in ta sabu mɔgɔ caman y'a ye k'a fɔ ko c'est salutaire donc malgré que mɔgɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ko a nana retard la dɔrɔn mun kan ka kɛ en avance donc maintenant France bɛ ka position mun ta halisa sabu nin ye halisa toujours an ka marabagaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la halisa fɛn wɛrɛ bɛ bɔ nin na mun tɛ nin si ye et puis Mali b'a sago sɔrɔ Jago Kebe ale ye ɲinini kɛ a ko kan a ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ ko o lamɛn ka kɛ ni Faransi ni Mali cɛla gɛlɛyaw ye o bɛ ka kɛ sababu ye ka don u ka kunnafoni di siraw fana la ni kunnafoni kolon carili ye u ka kunnafoni di sow fɛ an ka jamana finitigilakaw kunkan ko la ni kunnafoni kolon carili bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka jamana wolomasiri tabaw bila hakili wasi la ɲange jumɛn de kan ka ta jamana ɲɛmaw fɛ ka Faransi kunnafoni di so ninnu sɛgɛrɛ an ka jamana kɔnɔ jaabi sɔrɔli ni ɲininkali la an ye jamanadenw ɲininka u ye min fɔ o de filɛ nin ne tɔgɔ ye Cheikh Ahmed Drago. Bon, par rapport aux médias français, RFI, TV5, France 24, on va faire mon circuler, comment mon tétien, on va circuler en réseau sans faire qu'un yéchi tentigila comme un finitigila comme un transition mogoma. D'ores en population la fontaine en population blanche ou ani d'abord au drone. Jamana bsega fengele min taga yéchu ma média munuma, ou kuka accréditation munula. N'o kɛra sisan kuma da t'u bolo dugu in kɔnɔ bilen kuma da t'u bolo bilen jamana kɔni bɛ se k'o k'u la ne kɔni b'a ɲini maliyɛnw fɛ maliyɛn population fɛ maliyɛn jeunes fɛ an ka jɛ an ka kɛ kelen ye an ka bolo di ɲɔgɔn ma an kana nin fɛn ninnu ta k'a kɛ ko ye an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ polémique dɔ ye an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ a bɛ na ni funufunu ye an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ kuma minnu tɛ tiɲɛ ye n kɔni b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ population bɛɛ fɛ an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye an ka jɛ an ka kɛ kelen ye pour que nin ko ninnu kana na anw bila ɲɔgɔn na ka ɲɛsin an ka transition ma bɔra kuma kɔnɔna la salamu alaikum ne tɔgɔ ya Sangare France 24 bɛ ka information mun di France 24 TV5 ale ni RFI olu bɛ ka information min di an ka jamana kan ne bolo o y'anw yɛrɛ de nɔ o ye jamanadenw yɛrɛ de nɔ parce que n'olu ye information di u b'an de ka jamana kan o y'an de sago b'an ka jamana la n'an y'u gɛn ka bɔ an ka jamana kan ne bolo o y'o bannen don an de tɛ an ka jamana ye an b'u gɛn ka bɔ an ka jamana kan foyi t'o la an de tɛ an ka jamana ye olu lafiyalen de bɛ yan o de la olu bɛ ka manamanakan fɔ an ka jamana n'an y'u gɛn ka bɔ an ka jamana kan ne bolo o y'a bannen o an de tɛ an ka jamana wa an de sago b'a la. n b'i fo i ka ɲininkali la n bɛ Peace FM mɔgɔw fana bɛɛ fo minnu bɛ wagati d'anw ma an ka se ka an hakilina fɔ bon n'i y'a jateminɛ France 24 RFI
téléso minnu ou bien radio so minnu bɛ Mali la minnu bɛ ka Mali tɔgɔ jugu yira diɲɛ fan bɛɛ u bɛ ka information kolon fɔ Mali kan bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na guerre médiatique de bɛ yen ne ka hakilina ce n'est pas seulement ko k'u gɛn ayi ne bolo Mali ye se sɔrɔ Faransi kan communication na n'i y'a ye Faransi sera ka taa ka bɔ Mali la bi parce que Maliens ye Faransi ka wo bɛɛ yira o de ye Faransi affaibli la a yirara diɲɛ bɛɛ la ko Faransi affaibli la Mali la parce que a bɛ ka koko kɛ an ka médiaw sera k'a yira kɛnɛ kan o de y'u affaibli ne bolo kɛlɛ ma ban ni ye u y'u mabɔ mais kɛlɛ bɛ yen nɔ toujours o kɛlɛ ye jumɛn ye u bɛna fɔ k'u bɛna don an na sisan ko ka communication kolonw bila an ka fɛnw kan an ka bɔlɔlɔw kan et puis k'a yira diɲɛ mɔgɔw bɛɛ la maintenant ne bɛ mun kɛ sisan o de k'an b'a fɔ k'an b'u gɛn u ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛ ka continuer u ka baara la an ka média de kan ka wuli sisan an ka fɛn bɛɛ communicateurs bɛɛ kan ka wuli k'a yira k'u bɛ ka mun fɔ ko nkalon don mais Assimi bɛ kɛlɛ la terrain kan cogo min na aw fana kan ka yɛlɛ terrain kan fɛnɛ k'a yira nkalon don parce que une fois a y'a yira ko Faransi bɛ baara kolon na Mali bɛɛ ɲɛ b'o la mais u bɛ ka communication minnu kɛ ne bolo baara dira an ka média de ma sisan aw ka wuli bɛɛ ka wuli ka sɔrɔ k'a yira diɲɛ na ko Faransi bɛ ka mun kɛ k'a man ɲi nɔ ko Faransi bɛ ka mun kɛ gouvernement yɛrɛ ka n'u gɛn yɛrɛ ne bolo an ka média ne dalen don an ka média la ne b'a dɔn an ka média ye baara mun kɛ nin wagati in na ni Faransi y'a ka kisi ni kasa cɛ ka t'i sigi Niger k'u to na k'u bɛ an ka information tiɲɛ yan nɔ ko k'a yira diɲɛ na an ka média bɛ se ne dalen don la maintenant média de kan ka wuli k'a yira k'u bɛ ka fɛn fɛn fɔ tiɲɛ tiɲɛ kelen t'a la parce que n'i y'a ye u commencera ka même an ka information fɔ bamanankan na pour que k'an ka population minnu bɛ bamanankan mɛn k'u hakili yɛlɛma maintenant aw de kan ka don k'a yira k'u bɛ ka fɛn fɛn fɔ ko nkalon b'a la. Voilà Janginɛ i interpellé filɛ nin auditeur in fɛ média k'aw de kan ka aw jɔyɔrɔ la. Vraiment an y'an jɔ an jɔyɔrɔ la fɛn fɛn kan ka kɛ kunnafoni di sira fɛ bamanankan na cɛnni yɛrɛ la ne bolo Mali kunnafonidilaw b'u se la bi u seko n'u damana su ni tile ka maaw ka kibaruya ɲini k'a d'u ma mais n'i ko i bɛ sisi wayi de lamɛn o fana y'i ka hakɛ de ye o y'i ka faamu ye donc n'o de ka di ye bon mɔgɔ t'i balo la mais kuma in bɛɛ ye min ye an kana ɲɔgɔn ye makɔrɔn forontora de je n'i forontora i t'a dɔn i bɛ min kɛ bilen sinon a bɛ n'aw ye mɔgɔ ca jagi la voilà parce que lawale i b'a ye k'a fɔ Faransi jamana faama kɔrɔ bɛ mun kɛ dogo la makɔrɔn ta a dɛsɛra Espérance tanya b'a la hakili dɔgɔ y'a sɔrɔ f'a y'a da kɛnɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la an de bɛ ninnu commandé donc maintenant a yɛrɛ an bɛ kuma mun fɔ k'a fɔ ko farafinna jamana ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen ko Faransi ka sous-préfet de don ou bien des gouverneurs donc a bɛ fɛ ka da kɛnɛ kan k'a yir'u la k'a fɔ non c'est des sous-préfets voilà ko tan ko kelen t'a jɛ parce que n y'a jateminɛ dɔw ye kuma dɔw fɔ yan nɔ hakili Arama Jabate de don ko n'an m'an kɔlɔsi ko Faransi tubabu jamanaw bɛ fɛ ka na ni colonisation cogo suguya wɛrɛ ye donc bon n'an m'an kɔlɔsi dɛ nin y'a kɛtɔ ye ça c'est mental voilà gwɛgwɛ ɲɛ an b'aw mara diyagoya wajibi a bɛ sɔn an ta ma n'an ma sɔn ma ni mun ka d'an ye an b'o k'aw la parce que fanga b'a la parce que i t'a faamu deux poids et deux mesures Faransi fɛn fɛn bɛ yen ko a fɔ k'o bɛ guerre tiɲɛ fɔ Irisi kun kan n'o bɛ Irisi sankɔrɔta di Irisi ma Faransi y'o bɛɛ datugu o kɛra dɛ donc mais anw fɛ yan nɔ an ye RFI datugu Faransi ko non k'an bɛ ka liberté d'expression k'an bɛ ka dankari o la liberté d'expression ni mun bɛ bɛn olu ma a ko juguman yɔrɔ ye min ye olu ka faamu i bɛ yan kunnafonidila dɔw sɔrɔ ɔ minnu fana bɛ nin kuma ka a jɛw bolo sinon an ka maison de la presse n'o ye kunnafonidilaw ka soba ye communiqué kɛra u ye communiqué min kɛ communiqué in jɛlen a jɛlen don dɛ a ka di i b'a ko tori tigɛ a communiqué ka di ɔ a bɛ jamana ɲɛmaaw a bɛ u dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ fo ka taa fɔ a to ten on prend acte an y'a mɛn wa bɛɛ ka baara kɛcogo la jamana ka lafiya kama basi bɛ sɔrɔ sira mun fɛ o de fɔra ka da kibaruya in kan merci donc ne bolo liberté d'expression kana taa kɛ n'a bɛ ne arranger a ka ɲi mais n'a tɛ ne arranger a man ɲi mais o tɛ liberté d'expression ye dɛ mun ka di ye i b'o k'i ka jamana la ye fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ k'o bɛ kunkan ɲuman fɔ Poutine nka a y'o bɛɛ datugu mais an tɛ ka ɲuman fɔ an kan an ko k'aw ta lajɔ aw ko liberté d'expression k'an bɛ k'o bafouer k'an bɛ fɛ ko ka na dans les années kirikara dɔwɛrɛ tɛ koyi i b'a kalan n b'i lasumuli fitinin kɛ Faransi taatɔ don mais a fɔra u yɛrɛ ko k'u bɛ minɛnw cɛ n'u ye minɛnw cɛ mun de bɛna kɛ donc fo a ka fɔ k'olu tun bɛ yan nɔ olu tun bɛ fɛn dɔ la yan nɔ donc an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan ani jamanaden dɔw bɛ yan olu ko k'olu tun tɛ fɛn na yan o dɔrɔn o de ye bandi Faransi ye donc n'olu taara ko vide bɛ kɛ fo vide de ka kɛ diyagoya bon ni vide tɛ yen mun bɛna kɛ tuguni k'a fɔ dɔrɔn ko Mali bɛ ka se dɔw ma
maa dɔw bɛ yen ko u yɛrɛ ɲuman ko exaction u ka fɔcogo la u yɛrɛ de y'a fɔ. An tɛmɛ n'o yɔrɔ kan. N'o y'o fɔ sisan nɔ Faransi ka famille u bɛ taa résolution wɛrɛ ni Nations Unies na ka na ko Mali bɛ ka civil faga donc olu bɛ se ka don cogoya min na parce que taali man d'u ye u bɛ balo la yan de u du kuma ko ta k'u tɛ fɛn sɔrɔ yan i bɛ miliyari don jamana min na i tɛ fɛn sɔrɔ a la k'i ka taa i ko k'i tɛ taa. A tɛ taa. mais mun kɛra. Yanni o dun tɛ taa dɛ. Ni da tugura i ta mun. Bon Jangina k'i ka kuma in yɛrɛ sɔn ji la liberté d'expression ko kuma in tiɲɛ yɛrɛ tɛ. Ayi tiɲɛ tɛ sa. A tɛ se ka appliquer diɲɛ jamana foyi la. Bɛɛ tɛ se ka kuma o bɛɛ da tɛ se ka don jamana ko la o tɛ se ka kɛ quoi. Ala mun fɛ yan bamanan bɛɛ tɛ don bulon kɔnɔ. O tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ. Bɛɛ tɛ don c'est pas permis. O tɛ se ka kɛ. An bɛ taa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ taa i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ a bɛ sen na bi Kiruni a bɛ ka kɛ Bamanci bula bɛ ka don a la. Kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔ an ka minisiri min bɛ yen n'ale ka caw ɲɛsinnen don fɔ ka bɛn o sabatili la fasodenw ani ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ a ma ko ministre de la réconciliation colonel major Ismaïla Ouagé a ye taama kɛ ni ka taa Gawokaw olu fɛ yen CSP n'o ye fɛn min ye kulu marifatigiw olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu ye fɛn min ye u ye baara dɔ sigi sen kan o baara ko o de tun kan ka kɛ Gawokaw olu fɛ yen baara kɔni a daminɛra ka baara kuncɛ nka bɛɛ ma kɛ ko la dɛ bɛɛ ma k'a la ministre n'a ka délégation u seginna ka na ministre a ye tagali min kɛ Italikaw fɛ maaw hakili b'a la Rome min kɛra ye o de ye k'a fɔ CSP a ka don an ka jamana yɛrɛ ka hukumu o kɔnɔla la jamana ka a ɲɛmaaya ta baara ka kɛ ni o ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana b'a a ɲɛmaaya ta ka tila ka baara kɛ a kɛcogo la a fɔra ko CSP min bɛ yen ko kalo kelen o kɔfɛ Itali ko kɔfɛ ko mandat ko o bɛ ban ni mandat banna CSP a bɛ ci ka a walankata jamana yɛrɛ bɛ don n'o ye gouvernement ye ka tila ka a ko ka a ɲɛmaaya ta bɛn kɛra o de kan Italikaw fɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɔ kɛra Itali kalo kelen tɛmɛna a fɔra ko ka sigi ka a kɛ anw fɛ yan Mali la CSP ɲɛmaaw ani gouvernement u ka sigi kuma bɛn ka kɛ fɛn dɔ la CSP a ɲɛmaaya gouvernement k'a ta ni ka baara kɛ ni o ye kunna sini a baaraw olu daminɛra ka kunun k'a la u ma ɲɛ a la ninnu ko ko u tɛ u sɛbɛkɔrɔ tɛ ko fɛn min ye ɲɛmaaya k'a tɛ di gouvernement ma ministre a kɔni seginna ka na k'a sɔrɔ bɛn ma kɛ o la hali n'o y'a sɔrɔ bɛn kɛra fɛn dɔw kan nka kuma yɛrɛ fanba kun ye min ye CSP ka a walankata a ɲɛmaaya k'o di fɛn min ye gouvernement ma o ma kɛ hali dɔɔni ministre yɛrɛ seginna ka na k'a sɔrɔ bɛn ma k'o kan ninnu ko ko u tɛ sɔn o ma mun de bɛ fɔ sisan Ɲagana mugu de bɛ taa mais ni m'o fɔ ne b'o fɔ hali ni sunɔgɔ dɔ ɲini na wuli ma Burama an b'u ladon république kɔnɔ Sami ma ye kuma min fana donc an y'a fɔ dimanche k'u tulo lafa fiɲɛ la dewu kɛcogo t'a la n'o tɛ Burama Kidali m'a sɔrɔ ninnu bolo ni sigikafɔ ye koyi sigikafɔ m'a sɔrɔ yɛlɛ kɔni m'a sɔrɔ yɛlɛ m'a sɔrɔ nisɔndiya m'a sɔrɔ tagama m'a sɔrɔ Ouagé filɛ taa ni ka segin min na nin o m'a sɔrɔ donc o taa ni ka segin dɔ kɛra mugu marifa cira donc marifa cilen kɔfɛ ni kuma ɲɔgɔnnaw de kɛra donc Mali b'a a ɲinina bi na an b'u kɛru yɛrɛ de kɛ k'u kɛru wallahi k'u kɛru an bɛ juma labɛn mais kala la a ka bon ka kalima kuma tɛ Kidali sɔrɔ ɲɛji ni jeli de bɛ Kidali sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a daja Mali armée la sinon o de b'a sɔrɔ kɛcogo foyi t'a la Kilifa fana hakilina yan mugu de bɛ ci yan ninnu kɔni marifatigiw de don u tɛgɛ kɔrɔtalen ni marifa de sanfɛ ministre kɔni ka taa parce que ale bɛ réconciliation de kunna ka taa kumu fɛ o ye diyagoya ye mais ninnu t'o mɛn u t'a mɛn u tɛ se k'o mɛn an ye fɛn dɔ de daminɛ ani farifagati bɛn bilen quoi n'u tɛ sɔn an k'o kɛru o don dɛ Chaque jɛ b'i bolo Mas o jɛlen no kosɛbɛ sabula a bɛ wagati bɔ an y'a fɔ ko c'est le moment opportun wagati kɛra u ye kalo damadɔ kɛ u makunnen don u tɛ ka kuma u bɛ ka kow lajɛ sɔgɔma an y'a fɔ yan nɔ ka fɔ ko c'est le moment opportun an ka gouvernement fɛ a ka se ka wuli ka jɔ kɛ k'a dɔn yɛrɛ précisément minnu bɛ fɛ ka don république kɔnɔ ni mun tɛ fɛ ka don a tɛ ɲɛ mun kɔ a ka ko ye susuli o dɔrɔn de ye nin solution ye Sitan Kone ale ye maaw ɲininka la an ka jɛ ka ale ka o lamɛn
a dogolen tɛ masi la bi k'an ka welemasiri tabaw k'u bɛ ka se sɔrɔ banbaciya wale tigilamaw kan o bɛɛ n'a ta maa dɔw kɔni hakilina ye ko sigi ka fɔ k'an k'o kɛ banbaci dɔw fɛ minnu ye fasodenw ye i b'a fɔ Yag Agali ani Amadou Kufa walasa ka pereperelatigɛ sɔrɔ ni ɲiningali in na anw ye maa dɔw ɲininga u ka jaabi filɛ ne tɔgɔ ye Madame Kone Kadija Traoré n'i y'a ye an bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ kɛ bi o ye négociation minnu kɛra kunun o négociation de an b'o dingɛ de kɔnɔ bi puisque négociation de ninnu caman k'u bila anw na u y'an ka faiblesse dɔn négociation de senfɛ donc mɔgɔ kana ɲinɛ ɲimi ka dɛsɛ a ku la u bɛ tagalen sira min fɛ ko fila don u bɛɛ bɛ sa ou bien an yɛrɛ bɛɛ bɛ sa kɛlɛ in bɛ kɛ jusqu'au bout faire tout sauf négociation ou ka puisque ni nous négocier an ye baara a bɛ komi o ye segin kɔ de an ye min kɛ ka taa ɲɛfɛ kɛ an ye pa fila min ta ka taa ɲɛfɛ an b'o pa tan de ta ka taa kɔfɛ n'a ye ninnu négocier a bɛ komi an seginna de k'an bolo di Faransi ma tugun Faransi ka segin ka na donc négociation tɛ ninnu na soit u bɛ u comporter komi maliden tɔ normalu n'i bɛ Mali fɛ maliden bɛɛ ye kelen a ɲuman na ou bien u ka Mali bila soit u furu o dɔrɔn kuma fɔ ne tɔgɔ ye Yakuba Kone bon ne ka hakili la kɔni sigiman kan ka kɛ n'u ye ka a fɔ k'i bɛ négocier ni Yadi ni Kufa ye munna Mali ye jamana ye n'a fɔra ko siya religion bɛɛ ka kan jamana min na n'a fɔra ko islamiste dɔw ou bien ko djihadistes n'olu yɛrɛ dama bɛ fɛ ka na k'a fɔ ko u bɛ sigi ko u sagona fɛn kɛ par exemple k'a fɔ ko n'i ye suɲɛli kɛ i bolo bɛ tigɛ i ka panneau kurusi panneau don bon vraiment ne ka laɲini tɛ an bɛna sigi an bɛ mun de fɔ n'u ye sisan n'an bɛna se ka bɛn o kan Mali bɛɛ ka kɛ silamɛdugu ye est-ce que o bɛ se ka kɛ wa le Mali pays laïque de don kɔrɔ ye ko diinɛ religion bɛɛ de ka kan jamana na n'a fɔra ko diinɛ kelen mɔgɔ bɛna fɔ k'a bɛ a ka sariya imposer a kan vraiment ne bolo an man kan ka sigi ka fɔ ni nin ye jihadiste ye mɔgɔ ye yɛrɛ n'i m'a kɛlɛ i b'a kɛlɛ de ka s'a la o de y'a ɲɛ ye diɲɛ tɛ ni jihadiste ni mɔgɔ bɛ bɛn a kan ko o b'a to i ta la n'i ye jihadiste sɔnlen ye mɔgɔ ma dɔrɔn i y'a ci de mɔgɔ ni jihadiste tɛ sigi k'a bɛ bɛn fɔlɔ dɛ mɔgɔ ni jihadiste tɛ sigi ko a bɛ bɛn fɔlɔ ka taa ni nin kɔrɔfɔ tɔ ye ɲɛfɛ Mariam Jara ale fana ye wuli ka jɔ kɛ o jaabi ni nin fana ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ an k'o fana lamɛn Ni y'a tile damadɔ ye kulu marifatigiw ani banbagaci wale kɛbagaw olu bɛ ɲɔgɔn na an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ dugu caman na an ka wolomasiri tabagaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye ni kɛlɛ in na ni ɲininkali an y'a kɛ maa damadɔ la u ye jaabi min di an ka jɛnko lamɛn minnu ye accord signé ka don olu ye accord signé nata dɔ de kama et puis ils ont été un peu contraints de signer l'accord maintenant ceux qui n'ont pas signé l'accord qui se déclarent terroristes je pense que olu fana bɛ maintenant ni u bilala ɲɔgɔn na l'armée ne doit pas rester neutre si l'armée a le pouvoir d'anéantir ces deux groupes là ceux qui ont signé l'accord et les autres là problème t'a là. Maintenant, même ceux qui ont signé l'accord, souvent ils posent des contraintes. Il m'a fait, donc il ne faut pas que l'armée reste ici. L'armée reste pour, c'est-à-dire l'armée s'assoit où c'est qui coule la dédron, fait un cadeau et n'a cadeau de mauvais bela, n'a mandé de mauvais bela. Tous ceux qui ont pris les armes contre le pays, abe jamana jugude mɔgɔ ye marifa ta jamana kama abe jamana jugude mɔgɔ ye marifa ta armée kama armée jugude armée man ka sigi k'u lajɔ u ye accord signé kun dɔ de kama et n'o kun ma se peut-être wagati dɔw la i bɛ accord signé kun dɔ kama a donni kama a bɛ se ka lawaleya maintenant accord fɛnɛ ma se ka lawaleya don min ni yɔrɔ dɔw bɛ accord kɔnɔ n'o ma se ka lawaleya don min a bɛ se ka kɛ fɛnɛ olu fɛnɛ bɛ dimi ka marifa ta ninnu fɛnɛ ka fara terroristes kan armée kama fɛnɛ et puis nous ni armée farala ɲɔgɔn kan kɔfɛ u bɛ armée bɛ kɛlɛ kɛ u bɛ fɛnw kɛ parce que u ye accord signé mais ni désaccord nana don min o bɛ kɛ ka sɔrɔ olu ye armée dɔn u b'a dɔn fɛn min bɛ passer armée la u b'an ka armée dɔw bɛ bɔ n'an ka armée fɛn dɔw ye donc au-delà de ça n'u bilala ɲɔgɔn na si l'armée a le pouvoir k'a fila bɛɛ bɔ yen u k'a fila bɛɛ bɔ yen dans le cas contraire u bɛ se ka dɔn ninnu rallier u ka cause la cogo min na ka tila k'u maîtriser pour que u kana se ka marifa ta kɔfɛ u bɛ se k'o fɛnɛ kɛ. Armée malienne kɔni c'est vrai ni mu y'a jateminɛ an bɛ waati min na sisan depuis France y'a reculé d'abord nord
sinon u bɛna barika na redéploiement mun kɛ il faut kɛra n tulo b'a la mankan bɛ jihadistes ni défense ni ɲɔgɔn cɛ nord la comme il y a fait la résumé cogo min na le groupe ale ma accord signé et aujourd'hui olu ni ce qu'on appelle terrorisme même kɛlaw bɛ ɲɔgɔn na o bɛ ɲɔgɔn na fɛn fila de la parce que ni Fransi taara sisan an b'a fɔ yɔrɔ min ko la zone des 3 frontières ou bien plutôt le Lutako Gouma k'a daminɛ Mali ni Niger ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ olu zone na Fransi de tun bɛ ka kɛ blocage walasa sɔrɔsiw ka don ka taa terroristes ka taa don Mali kɔnɔ ka fɛnw kɛ sira minnu tun bɛ yen nɔ Fransi tun bɛ k'o siraw bloqué donc comme Fransi taara sisan donc o sira ninnu bɛna dayɛlɛ de bon ninnu bɛna bɛ ka kɛlɛ de kɛ sisan walasa jɔn ni jɔn bɛna ni place ninnu sɔrɔ walasa ka don ka trafiquant minɛnw ni ka fɛn kikɛraw ye kɔnɔna la parce que bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ positionné de sisan ni Fransi taara u bɛ fɛ ka position sɔrɔ terrain kan parce que bɛɛ kan ka terrain de voilà jagine ni ye Mariam Kanyini ni ye Sambourba ale ko moi à la place du président colonel Assimi je procède au désarmement de ces bandits armés. S'ils refusent un matin, je les bombarde en justifiant que c'est des terroristes. Bonne journée. Mais à quoi clenenu faut? À quoi clenenu? Wallah clenenu. Tabarkala. Parce que mas nous n'avons que rien de que. Mas frati nani kirunite o. Fra fuite nani kirunite. Et abe jamana kono che intervenant là-bas mun kilala ni o ye kuma min fɔ sisan no Fransi tato mun filɛ nin yɔrɔ kibaruya dɔw y'a yira k'a fɔ ko Fransi n'u kun bɛnnen la Fransi bɛ ka yala ka yɔrɔ dɔw positionnement kɛcogo yir'u la o kibaruya dira ko don n'a nataw la ni mun bɔra la ko o bɛna di o la a fɔra ko tagabaga tɛ fɛn ɲuman kɛ a fɔra dɛ a fɔra donc ça veut dire que o kuma fɔlen a tɛ bali mɔgɔ la mɔgɔ bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ ko Fransi ni ninnu bɛ ko dɔ la walasa u ka se k'u positionner ka ɲɛ n'olu taara o la n y'a fɔ Fransi vide tɛ yen mais n'a taara fɛ vide ka kɛ yen vide bɛ kɛ cogo di parce que n'i ye jateminɛ kɛ mɛnaka yɔrɔ minnu bɛ ka fɔ an ka mɔgɔ armée bɛ yen nɔ ko policiers bɛ yen nɔ gardes bɛ yen mais u cantonné don u tɛ se ka bɔ kan kɔnɔ c'est ka sababu kɛ Fransi ka laɲini juguya ye ka ɲɛsin anw ma mais ninnu mouvement de bɛ patrouille kɛ bi bi in na ninnu y'a dɔn ko Fransi bɛna taa Mali yɛrɛ ka fɔ Fransi opération dɔ bɛ Fransi se k'olu kɛ bilen Fransi yɛrɛ sɔnna ninnu ma donc EGS wulila ka baara la donc u ni EGS karila ɲɔgɔn na dadigi kɛr'u la donc Mali bɛ cogo min na bi armée minɛnw bɛ ɲini ka d'a ma k'a tɔ jo a bɛ sankɔrɔta min na bi n'o sankɔrɔta ni dɔ bɛ fara o kan cogo min na o ye Kidali k'a minɛ mugu ni kisɛ ye cɛ ye kuma bataki mun ci ma sisan nɔ k'u wele karisa i n'a fɔ communauté internationale yɛrɛ dɛsɛlen don yɔrɔ mun na k'a fɔ ko ninnu filɛ nin k'u ka marifa bila u ka segin ka na république kɔnɔ ne y'o fɔ n ko accord signé ko an ka accord signé ko in dabila accord de signé a tɛ nafa ɲɛ koyi an ka plan de développement durable dɔ ka kɛ dɔrɔn mun bɛ jamana yɛrɛ bɛɛ bɔ nɔgɔ la parce que Kidali dɔrɔn tɛ o Kayi sanu bɛ bɔ yen mais bi ne ye Kayikaw ta k'a lajɛ gɛlɛya caman bɛ yen jamana in fan bɛɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ bɛɛ la mais n'a fɔra ko i ka marifa de brandi sanfɛ k'i se yira walima ka yala diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ k'anw de ka dɔgɔ ko de la ko ni jɔnmaya bɛ ka kana k'a sɔrɔ nkolonfin baarakɛbaliya nɔ de don an ATT ye minɛn baden ta ka taa n'a ye yɔrɔ in na wagati dɔw la ko ka sɛnɛ ni fɛnw yiriwa u y'a bɛɛ feere Mopti yan dɔw bɔra ka n'a bɛɛ feere ɲɔnɔ mais n'olu bɛ baara la mun na aw tɛ baara kɛ Mali tɛ karafin ka jamana ye ko a sɔn tan k'a fɔ k'i bɛ wari ta k'o di maa dɔw ma u b'a dun donc fo kɛruni yɛrɛ de ka kɛ kɛruni de bɛ kɛ Burama cɛ ye kuma min f'i ye k'a f'i ye karisa na ni marifa ye ni nana ni marifa ye démobilisation désarmement et réinsertion ni mun sɔnna ka don o kɔnɔ tabarikala n'i ma sɔn don o kɔnɔ i bɛ bunte comme terroriste filifɛn fana ta ye ka k'u bunte yan nin accord in yɛrɛ a tɛ se ka appliquer quoi accord min kɔnɔfɛn ma dɔn an bɛ état min na sisan an bɛ état de force de la quoi fanga de b'an na sisan koyi fanga de b'an na sisan n'an taara taabolo kan an kan k'a kɛ a bɛ ta an ka dabada de ma an bɛ position de force de la wajibi donc an de kan ka lamɛn sisan ni marifa de bɛ bila minnu bɛ marifa bila ka na fara an kan la porte est ouverte minnu sigilen ni marifa ye on va répondre par les armes c'est la solution an bɛ wagati min na sisan o dɔrɔn de don nin ko ninnu bɛna mɔgɔw senna sumaya de i b'u wuli wagatiw yɛrɛ jate minɛ u b'a position wagatiw de don u bɛ période de jate minɛ an ye Faransi tagaliko kuma fɔ dɔrɔn ninnu panna ka wuli hasard tɛ o mɔgɔw b'a miiri hasard min don hasard tɛ o
ataka ko nunu téléguidelen do télécommandelen de tabarkala shaki be men daka ni be mu bataki ci ma sa abe hakili jigi wakati muna Putin mena ministeriya la Russie o wakati fin Russie ida sera belebele to komare dugu do kumeno Tchétchénie ni fo makron kura bisinga panti voilà la guerre en Tchétchénie Putin ne kera sawe ga ban o fana kumena fo ni chugode chaque fois bo wuli rébellion ni fon na ka jamana tien sécurité tien donc Putin nana doro aye mogo blagata su kele wi yoro wi bombardement ke fan chaman fe ka dugu be masmaya kile saba a sɔrɔla ka taa ni cɛ o cɛ y'i kunna wuli a b'o kuntigɛ a banna depuis o don fo bi Tchétchénie kɛlɛ a banna mɔgɔ si t'a mɛn ko la guerre en Tchétchénie donc o kelen de bɛ se ka kɛ an ka nin yɔrɔ zone in na yasa ka ko ban kumakan ɲi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko ka kiruni kɛ ɔ kirunu a tɛ kɛ fo an ka surasi kɔrɔw an mago b'olu fana la bi o hakilinaw u y'a kɛ jamana in ye an mago bɛ maliyɛn bɛɛ la surasi kɔrɔw olu fana y'u ta fɔ filifɛn y'u ɲininka u ye min fɔ an k'olu lamɛn jamana in kanu ka kɛɲɛ ni gɛlɛn b'an ka jamana kan lakanabaliya binanku kan a ka kan an ka kɛlɛcɛkɔrɔw olu fana k'u hakilina fɔ o de la an gɛrɛla maa fila la u ye fɛn min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. ne tɔgɔ ko Forogo Jara ne ye surasi kɔrɔ de ye ne sigilen bɛ Senu sisan Mali ni France ka cɛ gɛlɛya ne yɛrɛ kɔni t'a fɛ Mali ni France ka jɛ baara ma ka da mun kan ka taa traité de négrier la fo kana se indépendance ma fo kana se 2022 ma France ye min kɛ Mali la France ye min k'a ka koloni kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a ma dogo mɔgɔ si la a ma dogo diɲɛ mɔgɔ si la donc o la sisan France nani an fɛ yan nɔ a mana kɛlɛla fara la a nana ka na an ka dugukolo nafolo exploité Modibo Keyita ninnu ni Sékou Touré ninnu ye français gɛn u m'u gɛn ni marifa ye u y'u gɛn ni convention de ye sariya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u y'u gɛn n'o de ye donc mun na anw minnu ye sisan mɔgɔ ye pourquoi an tɛ se ka France gɛn n'o ye France tɛna yɔrɔ si k'a fɔ ko France bɛ taa i bɛ dusu suma a bɛ n'i ka dugukolo nafolo exploité ka taa n'a ye ka terrorisme implanté ka jamana kan a bɛ n'a bɛ fɛ ka yɔrɔ min exploité a bɛ mankan dɔ yen nɔ ka jamanadenw papa ka fɛnw bɛɛ papa donc o waati la o kɔnɔna na mɔgɔ tɛ sigi ye u b'o dugukolo exploité n'i y'a mɛn ko développement sous-sol de don koyi c'est la richesse du sous-sol France ninnu ni fɛn Amérique ninnu fɛn ka b'an da jumɛn sous-sol exploitation du sous-sol de don n'o tɛ dɔwɛrɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ o n'an kɔni y'an sera k'an ka sous-sol exploité sisan ka ɲa ka baara an fɛ yan nɔ mun na an tɛ développé mais France bɛ taa n'a ye ko France bɛ taa n'a ye ka taa baara k'a développé ka sɔrɔ k'a na feere anw ma anw dun ka propriété de fɛn ka don droit de l'homme yɛrɛ la nafolo a man kan fiye mɔgɔ wɛrɛ ka dugukolo jɔ nafolo b'a bɔ droit de l'homme y'a fɔ l'article premier du pacte international relatif aux droits économiques, sociaux et culturels o y'a fɔ o article premier y'a fɔ article premier du pacte international relatif aux droits politiques et civils o y'a fɔ munna o droit de l'homme munna an tɛ se k'o appliquer ne yɛrɛ t'a fɛ ne yɛrɛ France yɛrɛ de tɔgɔ de yɛrɛ de man di ne ye parce que n'i y'a France yɛrɛ de baarakɛɲɔgɔn man di i y'a faamuya France fɛ baarakɛɲɔgɔn man di mɔgɔ bɛ sigi i bolo a lajɛ kɛ France kelen ma Afrique mara o France kelen Afrique mara o n ko Anglais y'a mara Anglais ka marabolo lajɛ bi kɛ politique ye Afrique mara politique ka marabolo lajɛ bi kɛ Espagnol ye Afrique mara Espagnol ka marabolo lajɛ bi kɛ i ka France ka marabolo lajɛ o bɛ cogoya di danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ i yɛrɛ kan k'o jateminɛ bɛɛ kan k'o jateminɛ cɛ hakɛ bɛ fali kun sabanan koyi hakɛ bɛ fali kun sabanan n'i y'a sama ka tɛmɛ a da kan ko bɛ bɔ donc c'est trop ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ye sisan hali kana sɔn France ka coopération ma fiyewu an k'a dabila pewu mɔgɔ bɛ se so la ka sɔrɔ i bɛ sigi a nɔgɔla kan koyi ni France tɛ Mali kɔnɔ ni France bɔra an ka jɛ la o bɛ se ka Mali faga wa a tɛ se ka n faga Sékou Touré ninnu ye Mali France gɛn yan nɔ marifa tun t'u bolo foyi tun t'u bolo u y'a gɛn ni sariya de ye o sariya kolon b'an bolo yan nɔ pourquoi France an tɛ se ka Mali bɔ ni France bolo ni o sariya kolon ye Modibo Keyita ye France gɛn yan nɔ sariya marifa tun t'u bolo k'u y'u gɛn ni sariya de ye donc o sariya kolon b'an o sariya kolon bɛ yen pourquoi an tɛ se ka o sariya kolon appliquer munna an tɛ se k'o sariya kolon appliquer avec la France France ye fɛn dɔ sɛbɛn ko a tɔgɔ de l'impérialisme o influence o akili mugan ni duuru b'a kɔnɔ a fɔra i ka marabolo kelen k'i ka intérêt t'a la France ka marabolo si kelen ka intérêt t'a la i yɛrɛ ka France ka marabolo lajɛ i ka Anglais ka marabolo lajɛ jumɛn développé len don ka tɛmɛ jumɛn kan
a jumɛn développé do ka do jumɛn kan cɛ hakɛ bɛ fali kusama na koyi hakɛ bɛ fali kusama na dɛ a ti tɛmɛ o kan a ko ala jɛ dɛ ne kɔni ta faransi ko yɛrɛ kɔni ne tɛ faransi ka ko fɛ i y'a faamuya i ni mɔgɔ jɛkun ye a ka nafa don ɲɔgɔn kun ye mais ale ti nafa dɔn kun fo ale de bɛ ka nafa bɛ bɔ an kun ko parce que ko se b'ale ye non o fana man ka kɛ droit de l'homme bɛ yen droit de l'homme kɔnɔ mɔgɔ si man ka faransi man ka an ka nafolo bɔ ka taa n'a ye cogo si la surtout ka anw terroriser a man k'o kɛ o yawa donc maintenant sisan an bɛ yɔrɔ min na bi. voilà nin ye an ka maakɔrɔw olu ka kɔrɔfɔ ye jangene i ye faamuyali sɔrɔ a la i y'a faamu an bɛ boli ka don santé kɛnɛ kan yanni an ka taa sugu la kosɛbɛ wuri ale ye ɲininkali kɛ dɔgɔtɔrɔ la sinsan kan azumu min sɔrɔla yen an k'o lamɛn. Sinsan ye nɛnɛkili fereke bana ye min carilen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna na an wulila ka se Dr Sangare ma walasa a ka ɲɛfɔli k'an ye bana in kan. An ka jɛ k'a lamɛn. An garisɛgɛ donna bana la an b'a fɔ min ma ko asthme. Asthme ye bana kodɔnlen an yɛrɛ fɛ yen farafinna yan. A tɔgɔ ye bamanankan na ko sinsan. Sinsan ale ye fugofugola bana ye ɲinɛkili la bana fɛnɛ don. A bana kodɔnnen don an fɛ yen. O la sa a ɲɛfɔli bɛ nɔgɔya an bolo la kosɛbɛ. Dɔgɔtɔrɔ ka nafa ye min ye sinsana bana la o ye ka sinsan ɲɛfɔ banafasugu min don ka ɲɛfɔ banabagatɔ sinsan banabagatɔ yɛrɛ ye ani banabagatɔ kɛrɛfɛmɔgɔw ani banabagatɔ somɔgɔw. Sinsan bɛ ɲɛf'u ɲɛna ni sinsan a bana wulila tuma min na a bɛ se ka kunbɛn cogo min na. Sinsan an b'a fɔ ko garisɛgɛla bana don. Garisɛgɛla bana don parce que ale ni bana tɔw tɛ kelen ye. Bana dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ sɔrɔ banakisɛ fɛ ou bien banabagatɔ yɛrɛ bɛ walew dɔw kɛ i n'a fɔ n'i ye sukaro dun jabɛti bɛ se k'i sɔrɔ olu fasugu tɛ sinsan ye. Sinsan bɛ dɔ minɛ a dacogo fɛ an b'a fɔ k'a bɔra Ala yɛrɛ donc ni sinsan y'i minɛ i b'i ka balo ani ka hadamadenya bɛɛ kɛ n'a ye. Donc a bɛ se ka lajuguya fɛn min bɛ ɲinɛkili la n'o bɛ ɲinɛkili degun ɲinɛkili dun ni balo bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fan fɛ olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na donc ni ɲinɛkili la bana a bɛ se ka mɔgɔ degun a bɛ degun kosɛbɛ fo ka na se ni saya ye. Donc san'an ka se o ma fɛn min attitude dɔw bɛ yen nɔ n'i y'olu kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kisi cogo min na. O la dɔgɔtɔrɔ ka baara fɔlɔ ye min ye ka sinsan ka expliquer banabagatɔ yɛrɛ ye banabagatɔ somɔgɔw ye banabagatɔ kɛrɛfɛmɔgɔw ye u ka sinsan dɔn. Ale yɛrɛ n'i y'a dɔn a tɛ kɛ kojugu y'i fɛ i b'i ka balo bɛɛ kɛ n'a ye tɔɔrɔ a ka ca Ala fɛ tɔɔrɔ. Merci Dr Sangare wuri ka wuli ka jɔ don an bɛ taa sugu la an bɛ na. Ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da kosɛbɛ maa kunnafolilen a ka wusa ni maa kunna sirilen ka taa ni kunnafoliw ye an bɛ foli an b'a di Alasani ma an bɛ don min na ko bi an ka jamana kɔnɔ ka bɔ Faransi ka se yan an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma jamukan in a tɛ pan kunna a ka d'a ye kosɛbɛ an b'a fo n'an y'ale fo an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se jangine dakurunɲɛ kelen b'i bolo ka da an ka surasikɔrɔw olu ka kuma kan an ka taa ɲɛfɛ. Non surasikɔrɔ ninnu a ye mun fɔ i b'a ye jamanaden fanba hakilina ye nin ye bi k'a fɔ ko Faransi tɛ danama ye donc an ka ɲɛmɔgɔw u k'a lajɛ u k'u togo dɔn. n'an bɛ kan kɔnɔ a bɛ fɔ de ma des réservistes. Voilà réservistes don n hakili la kɛlɛ dɔnniya b'o la mais n b'a jigiya ma da la n'an bɛna taa dɛsɛ fo ka taa an mago don an ka cɛkɔrɔbaw la bi Ala ka n'o kɛ olu ka to ladili la ani fɛɛrɛ ko dili cogo ɲuman n'a ye kuma min fɔ ne bolo an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka kɛli sabati an ye. Ya Rabbi dɔgɔkun in kɔnɔ a kuma a cayara kosɛbɛ. dɔw ko fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga k'a ye walan sɛbɛn dɔw ko k'a minɛra ka taa n'a ye katikaw fɛ yen kuma kɔni cayara kosɛbɛ yala nin ko in bɛɛ lajɛlen a bɛ mun de nɔfɛ a ŋunuŋunukan fɛn jumɛn de bɛ a ko kɔrɔ ɲininkali o kɛra a kan Susaba Kante ale ka wuli ka jɔ don min sɔrɔla an k'o lamɛn. Dɔgɔkɔnɔ tɛmɛlen ŋunuŋunukan caman y'a jira k'an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga k'a ye walan sɛbɛn
tile fila o kɔfɛ a yirala ka fɔ ŋunuŋunu ka ɲi ko kisɛ t'a la jɔn de bɛ nin waleya jugu ninnu kɔfɛ yala a tigilamɔgɔw ka laɲini ye jumɛn ye walasa k'o ɲininkali in jaabi an ye kuma galama tɛnku maliyɛn dɔw la u ka jaabi o de filɛ nin n balimaw ani ɲakuma wa n balimamuso an bɛ fana fo ɲini ka ɲininkaliw la fɛn min ye ka sogɛli kɛlɛ pour que an ka Asimi sɔrɔ ou soit ka sogɛli bɔ yen ka na ni mɔgɔ wɛrɛ gouvernement kunna n'i y'a ta ka jateminɛ jamanadenw dɔw hakilina bɛ k'a jira k'a fɔ jamana hakilina ta fɛn fɛn bɛ ka bɔ yen a bɛɛ bɛ ka bɔ sogɛli de la k'a tɛ ka bɔ Asimi na o kan ka fɛn dɔ faamu k'a fɔ k'i kɛra chef du gouvernement ye gouvernement gestion a kalifalen dɔ de la président darila de k'i bila gouvernement kunna i b'a ye n'i bɛ baara la jamana kɔnɔ n'a tɛ taa président ka jimi sira fɛ a b'i changer parce que ale de b'i nommer donc fɛn min ye k'a fɔ ko wa ka sogɛli bɔ yen pour que ka Asimi yɛrɛ sɔrɔ Asimi bɛ yen kaba de mais sogɛli yɛrɛ kunkolo de man di dɔw ye n'u bɛ fɛ u b'a dɔn pɛrɛ ni sogɛli bɔra yen u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ u ka laɲini tɛ sogɛli ko ye dɛ u ka laɲini ye ka na gouvernement ye k'a déstabiliser de u ka laɲini ye Mali bɛ ka avancer min sɔrɔ terroriste ko k'a bɛɛ de déstabiliser u ka laɲini ye ka Mali bila senangolo tagama na tuguni o de ka d'u ye sinon sogɛli ko ku t'u la dɛ. An balima aw ni yan tuma ne tɔgɔ Basiru Kante sogɛli kɛlɛli ma daminɛ depuis bi bila ko tɛ ko caman kɛra dɔw yɛrɛ de bɛ yen nɔ a ta kunkolo man di olu ye naturellement mais ne ye mun fɔ maliyɛnw ye sogɛli kanuni tɛ diyagoya ye mais Mali kanuni o ye diyagoya de an tile kelenna bɛɛ lajɛlen ma Asimi t'a kunfɛ a b'a dɔn bi ka sogɛli garder a nafa min bɛ Mali yɛrɛ ka survie la et je suis sûr que u bɛna continuer tant que sogɛli bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛna continuer ka dankari transition na mais u tɛna se transition na parce que ala yɛrɛ bɛ transition in nɔfɛ a mana ten gansan ko dɔw de kɛra pour que transition in ka se ka sigi sen kan pour que surasiw ka se ka na donc aujourd'hui ala yɛrɛ tɛ sɔn transition in ka tiɲɛ ten mɔgɔ fɛn fɛn bɛna kɛ sababu ye ka transition in tiɲɛ ala yɛrɛ b'i occupé o tigi. maa min bɛ fɛ ka sogɛli kɛlɛ pour que ka se ka Asimi sɔrɔ Mali ko nin c'est o tɛ Mali ka ɲɛtaa de fɛ c'est maa bɛ Mali ka ɲɛtaa fɛ an filɛ yɔrɔ ma sisan i t'a fɔ k'i bɛ sogɛli kɛlɛ kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛ taa se Asimi ma sogɛli pas regarder son passé a ye minnu kɛ ka tɛmɛ an t'o lajɛ bilen an bɛ ka président bɛ ka kɛ sisan an b'o de baara kɛ n'o de maliyɛn den bɛɛ cɛna n'a ye k'a fɔ mun bɛ ka kɛ sisan an ɲɔgɔn fana kɛ jamana nin kɔnɔ même ka gouvernement falen ko nin. dɔgɔkɔnɔ tɛmɛlen ŋunuŋunukan caman y'a jira k'an ka premier ministre a ko filɛ sa o k'a ye walan sɛmɛ o tɛ Janginɛ a ko filɛ nin ye an tɛna hakilina fɔ nin kan nin ye maaw ka hakilina ye ko bɛ sɛgɛ bɛ dɔ fɔ a kan ayi filifɛ dun ne bɛ se ka fitinin min fɔ dɔrɔn fitinin o de y'a ye c'est à dire sogɛli ka bilali n'a ka tagali a kuma tɛ dɔwɛrɛ ye koyi Mali classe politique ka bɛnbaliya in dɔrɔn de don a kuma bɛ bɔ olu de fan fɛ a fɛn bɛɛ ye o côté de et puis une chose est sûre sogɛli quand même est rentré dans l'histoire au côté de Patrice Lumumba awɔ a ye kuma min fɔ ONU na a ye kuma min fɔ ONU na an ka politiciens yɛrɛ ko k'olu tɛ se k'a fɔ politiciens dɔw ko k'u tɛ se k'a kuma fɔ donc ne bɛ dan o yɔrɔnin dɔrɔn ma sogɛli ka démissionner a ka bila Asimi fɛ o tɛ kuma jan yɛrɛ bɔ e yɛrɛ bolo ayi tabarikala Russie ale ni Ukraine bɛ kɛlɛ la Janginɛ ne ko jɔn bɛ jɔn kan hali sɔngɔ ne bataki minnu ye a bɛ ka karanga daw sɔw da la de Putin yan Ukraine da la Kiev a bɛ ka a sera capitale la a sera yan a bɛ ka tɔ la minimini de ka fiɲɛ tigɛ la jɔn man ɲi dɛ a b'u bolo Sɛki bɛ dɔ kalama a kibaruyaw la a bɛ cogo di bi bon a kibaruya kɔni Russie ni fɛ Ukraine ka ko bɛɛ b'a dɔn ko Putin kɔni sɔgɔma ale de bɛ sanfɛ toujours a kura tɛ ka je ci dɛ a bɛ ka je ci nka a bɛ ka ci ni hakilisigi fana ye sabula Russie mago bɛ Ukraine la ni waleya mun yɛrɛ ni a bɛ ka kɛ ni Russie fɛ u yɛrɛ n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ k'u fɛ la ko tɛ sinon nin kɛlɛ nin tɛ wagati ko yɛrɛ a ni seconde Russie bɛ se ka Ukraine ko ban mais n'i y'a ye halisa a bɛ ka se nin ma donc ce qui veut dire que Russie mago bɛ Ukraine na halisa don n'a nataw la ka se ka baara ɲɛnamaw boloda n'u ye kɛlɛ in yala a kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ se anw ma Chagri Abubakar Gindo ale ye maliyɛnw ɲininka u ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn
ka kɛ ni kɛlɛ mun bɛ Irisi jamana ani Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o daminɛla n'a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ o kɛlɛ in kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye an ka jamana kan n'o ye ban Maliba ye o hukumu kɔnɔna na an y'an ka micro ta ka wuli ka don dugu kɔnɔna na ka maliyɛnw ɲininka u hakilina la an ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ne tɔgɔ ye Mohamed Kulubali ne ye jiri wa ye kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ mun b'a la c'est-à-dire guerre économique de don donc aussi fɛngɛ minnu bɛ ka ben embargo minnu bɛ ka ben Irisi kan anw b'a conséquence sɔrɔ an b'a sɔrɔ pétrole la an b'a sɔrɔ gaziw ni fɛngɛw la parce que olu fanba bɛ bɔ yen dɛ même si an ka buru ni fɛngɛw a bɛɛ bɛ se ka yɛlɛ ka sababuya k'olu ye parce que an ka farine ni fɛngɛ ninnu farine mugu ni fɛngɛ ninnu a caman bɛ bɔ olu ka côté de la donc an b'a conséquence sɔrɔ parce que embargo ninnu bi kɛ sababuya ye ka anw ka fɛngɛw bloqué quoi donc matériel ni fɛngɛ ninnu ka bloqué donc n'o dun bloqué la diyagoya anw b'a conséquence sɔrɔ. ne ye Mohamed Adara ye bon fɛn min kɔni ye Irisi ni Ukraine ka nin kɛlɛ in a kɔlɔlɔ bɛ se Mali ma cogo bɛɛ la hali ni mɔgɔw t'a santi diplomatiquement conséquences b'a la Mali la et puis sur tous les plans bi bɛɛ bɛ min ye ɲɔgɔn fɛ o ye k'a fɔ Irisiw jɔyɔrɔ ka bon pétrole ko la bon hali n'a ma conséquence a kɔlɔlɔ y'an ɲɛ la an balima minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ olu bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ n'olu y'a sɔrɔ a bɛ komi an y'a sɔrɔ bon ka taa sɔrɔ fɛnɛ a conséquence ba dɔ fana ye jumɛn ye an bɛ se k'o fɔ n'o y'a conséquence ɲuman da fanfɛla ye bi Irisi bɛ ka min kɛ Mali ye donc o ma dogo mɔgɔ si la ni Irisi ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na donc an yɛrɛ ka Irisiw ka jɔyɔrɔ ye o la a b'a to an jigi bɛ fa Irisiw la an bɛ fɛn dɔ dɔn Irisiw la an tɛ min dɔn la ka kɔrɔ donc an b'a dɔn k'a fɔ hali ye sɔrɔ Mali dɛmɛli la minnu fanga b'u la barika b'u la donc an bɛ se ka fɔ olu bɛ conséquence an bɛ se ka min y'a ko la. Merci voilà a faamuna a kɔlɔlɔ kɔni b'an kan o a kɔlɔlɔ b'an kan hali ka da taji ma taji a kɔlɔlɔ b'an kan an yɛrɛ tɛ diɲɛ bɛɛ bɛɛ y'i ta sɔrɔ a la ko si tɛ pasa kɛlɛ la o y'o ma yɛlɛ i kan mais kamalennin a ye fɛn bɛɛ Poutine bɛ deli de a ye fɛn bɛɛ kɛ catiribɔ ye a bɛ deli de n tɛ catiribɔ dɛ kabini a daminɛ ale a kuma ale ɲɛna ko film de bɛ ka tourner o a ko a ka baara yɛrɛ t'o de ye k'ale tɛ don o tan na donc a y'o kibaruya fɔ ne ko kabini ko daminɛ ne kun y'o fɔ an kun tɛ se yan dugu tiɲɛnen filɛ nin mais bi ne nana bɔ k'a fɔ ko e t'o don o la k'olu yɛrɛ ma labɛn ko k'e kunbɛn u b'i nɛgɛn k'i kɛ ba falen kan kabako don et puis Jean-Yves Le Drian mun kan na u b'o kelen de kɛ Poutine na donc ce qui veut dire que gɛlɛya diɲɛ bɛɛ kan k'i sigi n'a ye parce que ko américains kɛlen don bi ka u bɛ donna jamanaw kan k'a fɔ k'i kana fɛn san Irisi bolo u bɛ gouvernement u bɛ se ka u ka influence bɛ se ka boli minnu kan u bɛ k'olu influence tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi. Bonjour, que les autorités annulent la limite d'âge pour le recrutement. À mon avis, en ces temps de crise, l'État doit enrôler tout volontaire pour libérer le pays. Kyoria Fledi. Ni ale hakilina ye an b'a fo ni waati in na. An ka jamana an ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ta kɔɔri sɛnɛ la ko o kɛra kɔɔri la Mali jɔyɔrɔ kɔrɔ min tun b'an bolo n'o ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye an ye o ta hali n'o y'a sɔrɔ san laban ninnu na olu ma diyana kosɛbɛ place kɔrɔ an nana a ta ka wuli ni a saraba ye ɲinan mun de kan ka kɛ walasa jɔyɔrɔ in kana tila an ka jamana la Dadɔ Kulibali ale ye ɲinini kɛ a ko kan an t'o lamɛn. Ɲinan an ka jamana fasoba Maliba a wulila ni k'a jɔ ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye farafina bunankun kan kɔɔri sɛnɛ ta fanfɛla la yala mun de ka kan ka kɛ jɔyɔrɔ in ka to an bolo kudayi an ye ɲininkali k'o la fasodenw la jaabi min sɔrɔla o de filɛ nin Cheikh Zumana Kulibali bon kɔɔri ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔli sɛnɛkɛlaw cɛsirilen no baara la mais min ye gouvernement ye ani financement ani gouvernement bɛ ci lasigiden minnu bila u ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ bon o baara gɛlɛya caman mi bɔ yen na bon i bɛ taa sɔrɔ parce que kɔɔri problème ye min ye ani sɛnɛ yɛrɛ problème ye min ye sɛnɛ mago bɛ matériel minnu na a kan k'o sɔrɔ wagati min kɔnɔ bon n'a ma o sɔrɔ dɔrɔn donc i b'a ye baara bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye bon olu bɛ mɔgɔ minnu bila ka taa médiateur i n'a fɔ gouvernement ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ mɔgɔ minnu bila olu ni ɲɔgɔn cɛ a très généralement caman bɛ o tɛ sɛnɛko ɲɛdɔn bon sɛnɛ bɛ don tanni dɔ kɔnɔ a bɛ bɔ tanni dɔ kɔnɔ bon n'a ma janto olu la k'olu kɔlɔsi o ka k'a kɛ kuma na dɔrɔn donc tiɲɛni bɛ don minnu bɛ terrain kan forotigiw tiɲɛni bɛ don olu kun bon ni tiɲɛni donna olu kun aw ye minnu ci bon olu tɛ ko ɲɛdɔn o tɛ ka taa ko k'a kɛcogo la donc finalement olu bɛna fɛn de fɔ ou bien ka fɛn sɛbɛn min tɛ tiɲɛ ye quoi donc a b'a jija sanfɛla ni dugumana olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya min na pour que kɔɔriko ka se ka taa cogo la bon n'a fɔra ko kɔɔri kɛla jɔyɔrɔ fɔlɔ ye ko ɲuman don bon gouvernement yɛrɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna
an ka jamana in financement n'a sɔrɔ la kɔri jɔdaba b'a la mais ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɔri jɔdaba b'a la minnu bɛ sɛnɛ kɛ olu fana musakaw ka se ka sɔrɔ mais min bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔriko tɛ segin kɔfɛ bon n'a fɔra e y'i ka san sɛnɛ bɛɛ kɛ k'a ban k'i ka financement bɛɛ kɛ i ye engrais sɔrɔ retard la bon soit i ye engrais sɔrɔ prix la a sɔrɔla prix a ma sɔrɔ prix nɔgɔman na a sɔrɔla retard la a tɛ nafa ɲɛ i ka sɛnɛ bon e b'i ka sɛnɛ min kɛ e b'i ka san sɛnɛ fangaman de kɛ kɔri ye bon sisan ni e y'i ka san sɛnɛ fangaman kɛ kɔri ye bon ni o kɔri fana bɔla ka t'o feere k'a fɔ ko nafolo segila ka na e ma a tɛ se k'e ka mago yɛrɛ dilan pewu bon e bɛna mun de kɛ sa wɛrɛ e bɛ fɛɛrɛ de kɛ e bɛ se ka i ka denbaya n'i ka musaka sɔrɔ min na. ne tɔgɔ Lamɛni Dunbiya an bɛ dugawu de kɛ halisa maliyɛnw an k'an cɛsiri an k'an ka kɔɔri sɛnɛ ta ba la n'an y'a ta ba la a ka ca Ala fɛ an bɛ to premier la toujours gouvernement k'i hakili to kɔɔri sɛnɛlaw la kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ fana k'u hakili to u ka baaraw la parce que hadamaden n'i cɛsirila i bɛ k'i yɛrɛ sago ye ni i ma cɛsiri fana i bɛ baara min kɛ a bɛ kɛ tɔkajɛ ye bon ne kɔni hakili la a bɛ cɛsiri de demander toujours. Merci. A bɛ cɛsiri de demander toujours. Lefin e fana hakilina o ye ya walasa an ka to jɔyɔrɔ fɔlɔ in na. Kɔri ko kɔnɔna Mali ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ya o ti ko kura ye an y'o caman sɔrɔ ka tɛmɛ an n'a sɔrɔ san laban ninnu kun tilala na tɛmɛna an b'u minɛna na ka da ko caman kan mais kɔri sɛnɛ yɛrɛ ti problème ye Mali la c'est à dire an ka kɔri sɛnɛlaw ko k'u tɛ kɔri nafa sɔrɔ o gɛlɛya b'u kan bon filanan fana ni kɔri fana bɔra a prix ko kun kuma ka ca n t'a dɔn sisan Fransi de kun bɛ prix fixé o bɛ bolo min o banna pewu d'accord bon après n'anw yɛrɛ bɛ se ka usines jɔ i n'a fɔ u kun bɛ ka Comatex ko kuma min fɔ sisan an ka se an ka kɔri kɛ an yɛrɛ sagola finiw ye k'u don an kan na bon ne bolo fana k'u ɲɔgɔn tɛ kosɛbɛ quoi. Tabarikala Dakunya Kele Cheikh mas kɔri ko hukumu kɔnɔna la sababu u b'a kɛ cogo bɛɛ la dɔrɔn i n'a fɔ ni samiya ni fɛn min bɛ ka se sababu engrais ni fɛnw k'u sɔngɔ nɔgɔya sɛnɛkɛlaw fana ma o b'a to sɛnɛ bɛ yakubaya o b'a to u mago bɛ mun na u bɛ se k'o sɔrɔ donc o de ɲɔgɔn tɛ yen. Yamadou Keita, commune 3, notre effectif ne nous permet pas d'engager plusieurs fronts dont on a besoin aujourd'hui. Donc on doit demander à tous les Maliens de participer à l'effort de guerre en octroyant une partie de nos salaires. Il y a qui a donné un sarala cadeau effort de guerre là. Non, aucun sacrifice n'est de trop. Dans la nuit, tout Mali dans le munabi. Ne faut wakati dola, moro temenano. Mɔgɔ kun bɛ siran k'i kunfɛn bɔ ka d'u ma parce que hali n'olu kun b'i kɔlɔsi olu b'i yɛrɛ mugan kuma t'i bolo ta ma o mɔgɔ tɛmɛna yan bon filifɛn kuma min fɔ kɔriko la an kana ɲɔgɔn mɔgɔ dɔw ye kɔriko u ye politique don a la kojugu parce que ne hakili la kalata dɔ kɛra yan nɔ mun kɛra kɔrisɛnɛlaw la donc a kɛra donc jamana yɛrɛ ka a lajɛ fɛn dɔw bɛ yen politique kana taa don la ni politique donn'o la a bɛ baara ye yɔrɔ ɲinan an ye gɛlɛya caman sɔrɔ donc an da sera a ma yan nɔ tuluko ta fan fɛ kɔrikolo tulu bɛ bɔ a la bagan dumuni bɛ bɔ a la sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bɛ fɛn caman sɔrɔ a la donc an ka tulu dɔw bɛ yen dɔw bɛ bɔ kɔfɛ ka na mais an bɛ tulu mun dilan n'an ka kɔrikolo yan nɔ mun bɛ bɔ kɔfɛ ka na o b'o dafa mais i y'a ye kɔrɔlen an bɛ mun bɔ anw fɛ yan nɔ fɛn ma se ka sɔrɔ donc o la kɔfɛta mun bɛ na gɛlɛya nana tuluko ninnu da dumuniko taw fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bi bi in na Sɛki ye mun fɔ kɔri a ka se a seyɔrɔ la a wagatiw la samiya mana ban kɔri ko baara bɛ daminɛ kabini o wagati jamana ɲɛmɔgɔ cɛ ye kuma min fɔ k'a fɔ ko minnu bɛ taa kɔri ko sɛnɛko ciw la ko sɛnɛkɛlaw tɛ u tɛ sɛnɛw ɲɛdɔn tiɲɛna o fana ka dabila sa u kana kɛ pɛrɛjɛmu ko dɔrɔn ye ani taa ni ka segin ni prime ko mun bɛ se a la u k'olu bila olu ka baara kɛ a banna. Merci ni Ala ye bi kunɲɔgɔn jira n na an ka jamana ani Tunisie masara an ka sɔ an b'a kɛ taa la. An b'o kɛ taa la i bɛ numéro 10 de dɔn wa. Ayi 7 n tɛ n ka numéro f'i ye. O kɛra dogo la de. Yanni ka t'o di ka morikɛ ma k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ sedubilen billet 5000 5000 tickets 5000 tickets a y'o san ko k'o di supporteriw ma Jɛnɛpo ale ye billet 500 500 fɛn min ye Bozo Mungoro ale ye billet 100 100 tickets yala nin bɛɛ lajɛlen nafa jumɛn bɛ se ka ye a la an ka dolantan natɔ kɔnɔ Seydou Jara ale ye ɲininkali kɛ maliyɛn dɔw la o ye jaabi min di an ka jɛ k'o lamɛn.
walasa k'an ka dolatanaw kɔkɔrɔma don dolatana mun mana kɛ Mali ni Tunisie ɲɔgɔn cɛ Mali la yan nɔ an ka dolatana kɔrɔ dɔ n'o ye Seydou Keita ani Musa Janapo n'o y'an ka dolatana ye ka taa se Bozo Mongoro ma u y'u bolo don jufa la ka tige dɔw san walasa mɔgɔw bɛ se ka bɔ ka taga an ka dolatana ninnu kɔkɔrɔma don o hukumu kɔnɔna la an wulila ka maliden dɔw ɲininka tige ninnu tilacogo ɲuman na walasa jama bɛ se ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu an ye mun sɔrɔ o de filɛ nin ye. Salif Berté bon ne sigilen no Banangabugu la yan bon ne bolo hakilina min la fɛn bie bɛ se ka sɔrɔ joona ka mɔgɔw labɔ parce que a ka di mɔgɔ caman ye ka taa ballon lajɛ mais an bɛ bie sɔrɔ cogo di ɲininkali de bɛ yen donc quartier ou bien commune kɔnɔna na jeune sportif o minnu bɛ ballon tan ko fɛn ninnu ɲɛma donc a ka ca ala fɛ n'a ye bie distribuer olu la ou bien ka mɔgɔ caman wele k'u lafaamuya bie di cogo la donc o bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw labɔ cogo min na quoi donc ne kɔni hakilina ye o de ye. Bon ne tɔgɔ Mahamadu Sisoko bon ne ye commerçant ye ne kɔni hakilila ye min ye dɔrɔn bien ninnu salen kɔ an ka gérés fɛ gérés kɔrɔ ninnu fɛ bon fédération ka se ka caravane ni fɛnw kɛ pour que mɔgɔw ka se ka bɔ a kalama kosɛbɛ quoi ka se ka publicités kɛ joona yanni match don yɛrɛ cɛ mɔgɔw ka se ka bɔ a kalama u ka bɔ ka taa gérés soutenir terrain na o de kɔni ye ne hakilila ye. Merci jagina Tunisikaw ka lisi bɔra dɛ lisi bɔra dɛ. Tunisikaw ka lisi bɔra. I ma lisi. Ɲa on ont vu. Ɲa c'est comment. Bon u ka ténor kɔni b'a la Wabi Kadiri b'a la Youssef Masakini b'a la Matulutiw b'a la caman b'a la dɛ. Mamu Matuluti a b'a la donc c'est des ténors moi hali n'a sɔrɔ ale ni Masakini u si b'a la ka janfa mais Bɔlɔntan na Espérance fɛnɛ b'a la tabarikala mais mun ye ni nisɔndiya tiɲɛna i ye mun fɔ halal olu mɔgɔw kɛlen k'an wele an taara olu ka conférence presse la Bamakɔ kura tiɲɛna foli bɛ d'u ma a kari drapeau y'a labɔ an kana ɲɔgɔn Bamakɔ kura wallahi drapeau très bien tiɲɛna drapeau y'a kari labɔ ka a b'a kari kɔnɔ yɛrɛ i bɛ yirijuw ye drapeau de kelen bɛ k'u laminimini a ka ɲi dugu yɛrɛ kɔnɔ quoi tabarikala Cheikh ne ko yasa ka di ye yasa a bɛ dilan ni mun ye yasa jaba a bɛ dilan ni jaba yɛrɛ jaba a sɔngɔko bɛ dakun min na bi madame Dolo ye sɛgɛsɛgɛli k'o la an ka jɛ k'a lamɛn. Jaba ye nafɛn ye min bɔlen don kosɛbɛ an bɛ wagati min i n'a fɔ sisan yala a sɔngɔko o bɛ cogo di sugu la walasa ka ɲininkali ka jaabi sɔrɔ ale la an y'an ka kuma galama tɛnku jaba feerela dɔw la olu bɛ ɲɛfɔli k'an ye an ka jɛ k'olu lamɛn. E tɔgɔ ko Kayatu Dunbiya jaba kɔni a n'a bɛ ka tobi sa parce que 60 ta bɛ yen 50 ta bɛ yen 45 ta bɛ yen a bɛ se ka tobi sisan yanni wagati wɛrɛ tɛ jaba kumaba 60 50 bɔn jaba misɛnnin o fana 50 60 sisan sɔngɔ kɔni bɛɛ bɛ se ka dɔ dun na fantan o faama o bɛɛ bɛ se ka dɔ dun na sisan a sɔngɔ 50 bɛ yen 60 bɛ yen 40 bɛ yen o ye jaba kumaba jaba misɛnnin o ye 70 60 o kɔni daw ye a ye sisan gɛlɛya t'a kɔnɔ gɛlɛya foyi t'a kɔnɔ sisan jaba bɛ don kɔfɛ n'a yɛrɛ t'a ban n'a yɛrɛ ka sɛnɛ t'a banna kɔni k'a bila kɔfɛ t'a la gɛlɛya dɔɔnin b'o kɔnɔna na parce que o dun ye mɔgɔ kelen kelen ye an b'a dun sa mɛ k'a kɛ k'an b'a dun sisan cogoya min na an se k'a dun. Tɔgɔ ni jamu a jara Siribe jaba kumaba ye 50 ye an kɔrɔ ye 40 misɛnmanin an b'o ta 55 n b'o feere 80 sisan kɔni an bɛ yɔrɔ min na jaba yɛlɛnna ye dɔɔnin an bɛ débrouiller de. Merci voilà Cheikh an bɛɛ bɛ se ka yasa dun sisan. Kosɛbɛ sisan bɛɛ bɛ se ka Tidi yanni sɛma ka di yasa sɛma ka di non kamima de ka di a kamima de ka di a kami ni ye kami kala ça c'est bon yasa ka di kɔrɔkɛ ya bon an ka n kɔrɔkɛ to yen fɔlɔ an ka taa manani ko bunakun kan an ka sɔrɔ ka segin ka na manani fimani a ko cɛ an bɛɛ bi dɛ madame Jara ka wuli ka jɔ don manani fimani ni bɛɛ b'a wele ko filafila manani a kɛn bɛɛ maaw mago ɲɛna in bi kosɛbɛ a dun kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye ka ɲɛsin an ka sigidaw ma an ka baganw a n'an yɛrɛbakun ma an y'o ɲininkali kɛ maa dɔw la an ka jɛ k'u lamɛn. Bon ne bɛ emballage papier de kɛ minɛnw bɛ bila minnu kɔnɔ et tout walasa ka se ka dankari mana forokow la et tout a n'a kɔlɔlɔ mɔgɔw ka santé ma ani sigida laganani ma quoi. Donc min ye mananinko ye fɛn ye min bɛ
sigida la tiɲɛ a fana bɛ kɛ sababu ye ka bana bila mɔgɔw la donc a bɛ environnement polluer o a inconvénient filanan fana o ye a bɛ dugukolo tiɲɛ n'a ye dugukolo tiɲɛ sumanw tɛ sɔn n'a bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ la bon inconvénient sabanan a bɛ ji tiɲɛ baji ni kɔgɔji fɛn o fɛn n'an sera a kɔnɔ jɛgɛw b'a dun ni jɛgɛw b'a dun ka ba yɛlɛma donc a bɛ kɛ sababu ye ka ji kɔnɔfɛnw fana tiɲɛ bon min ye manani finman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya manani finman yɛrɛ kɔlɔlɔ ka bon puisque manani finman yɛrɛ dɔw bi ba yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ mais manani finman tɛ ba yɛlɛma ka kɛ fosi ye fɔ ni a kɛra pavé an b'a fɔ ma ko pavé bon o dun kɛbaga man ca donc manani finman kɔlɔlɔ yɛrɛ ka bon ale fana ka ca bon mɔgɔw mago bɛ ale la ka cɛya puisque fɛn sugu bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ bon manani nafa o bi mɔgɔw bolo bi o ye a bɛ kɛ emballage de ye emballage tɛ fɛn wɛrɛ n'i taara boutique la n'i ye sanni kɛ boutique b'a di ma k'i ka fɛn k'a kɔnɔ o manani yɛrɛ ye nafa ye mais a kɔlɔlɔ de bɛ environnement k'a tiɲɛ a kɔlɔlɔ. Merci a kɔlɔlɔ o bɛ environnement tiɲɛ dimanche yasa c'est bon dɛ Cheikh Sidibe i tɔgɔma ko ka kan ka yasa kɛ dimanche natɔ ok bon est-ce que le dimanche jamais dɔ tɛ yan jamais a banna dimanche jamais ko tigɛrɛ yɛrɛ ka d'ale n kɔrɔkɛ jumɛn a gama accompagné de Touloublé ko ko tigɛtigɛ ok bon Nana Cissé cɛ ale nana a bɛ vesti la bi vesti y'a minɛ kosɛbɛ vesti finman ani karavati jɛma voilà an b'a fo kosɛbɛ dakuruɲa kelen an ka taa an ka sira d'ale ma ale ka foli duman ta ni ka dugu la ɲɛnajɛ filifɛn manako la ayi foli kɛ d'accord manako to yen chef an bɛ foli kɛ abada an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna ko k'an bɛn an ɲɔgɔn yɛrɛ ma tabarikala bonjour mas oui Jangina aime les haricots no tiɲɛ a sɛbɛnnen bɛ yan voilà a sɛbɛnnen mas ka bɛɛ fo k'i burankɛ de y'ale ale kɔrɔkɛ sɔgɔlen don grand direct la ka bɛɛ fo fɛn kun sɔgɔlen don an na sɔgɔmada in na ni Ala sɔnna bɛɛ fo k'Ala ka juma wɛrɛ ya rabi Sidibe ka bɛɛ fo maa ma kun sɔgɔlen b'an na an ka foli b'u bɛɛ Ala ka juma yɛrɛ d'an ma jamana Ala k'a basigi ami Ala kana jugu Ala kan'u sanna ami minnu b'an kɔ tiɲɛna Ala ka ko dɔ ko mun ma u ɲinɛ anw kɔ tabarikala en 2018 la France a élu le néant et elle est tombée dedans merci 14h pile kutuba kɛnɛ an b'a sigi ka daminɛ nɛgɛ kɛ 14 ka taa bila 15 la ni 15 dana gosira sa Wuri Yɔrɔ Sise ale bɛ na déplacer ale ni olu bɛ kari ɲɔgɔn na ka daminɛ 15h ka taa bila 16h la mais 14h pile kutuba kɛnɛ a bɛ sigi je an b'a ci makɔrɔnkɔ la bi Ala ka Mali kisi wassalam.